Depuis plusieurs mois, nos services de renseignement en collaboration avec ceux Sangatan ani nani kono Burkina Faso lakanako ministri Mahamadou Wassana ale kamo kafo kolu ye Burkina Faso fanga dafirili waleya do boroto o mun bilala sen kan mɔgɔ 15 ɲɔgɔn fɛ olu maa minnu kɔni bɛɛ ye Burkina Faso denw ye n'u sigilen bɛ jamana in kɔ kan Côte d'Ivoire, France, Ghana walima Nigeria. Ministri in n'ale ye commissaire divisionnaire ale kɔni ma sɔn ka dalilu jɔnjɔn di nka a kɔni kan bɔ k'a fɔ ko maa minnu sɛmɛn na k'olu dɔ ye Burkina Faso kɔkɔ ministri kɔrɔ Alpha Bari fo ka taa se kunnafonidila ani karata koɲɛnabɔ jɛkulu ɲɛmakɔrɔ Newton Ahmed Bari ma ani a ye bolodengɔni ɲɛsin fana sɔrasi ɲɛmaba dɔ fana ma i n'a fɔ général de gendarmerie Jibril Basole ale mun tun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako ministri ani kɔkanko ministri Blaise Compaoré ka fanga waati la Jibril Basole mun masurunya mɔgɔw i n'a fɔ a den olu dɔw jagoya minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen Burkina Faso faba la. Mahamadou Sana Burkina Faso lakanako ministri ka ni dantigɛli senfɛ a ye kanbɔ fana k'a fɔ ko Djibo député maire kɔrɔ Aziz Diallo ko ale yɛrɛ fana sen bɛ nin ko in na. Aziz Diallo yɛrɛ mun fana muso tun jagoya minɛna Burkina Faso faba kɔnɔna la ni a tilala ka bila tile damadɔni o kɔfɛ. Faso ministri kɔni ale ka fɔ la sa ni mɔgɔw n'o alo jatelen don ka kɛ jatigɛ walekɛlanw ye ko olu kɔni ye fɛɛrɛw tigɛ waasa ka ŋununugan cari wa k'u ye mori baaraw yɛrɛ fana kɛ waasa ka se ka Burkina Faso fangaw dafiri. Kunnafonidila Newton Ahmed Bari ale mun jalakilen don nin ko in na ale kan bɔ ka bɔlɔlɔ foroba kuma wɛrɛ k'a fɔ ko ale da fosi tɛ nin na wa ko nin ko ninnu yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye ko ninnu ye galon dilannenw de ye waasa ka se ka jamanadenw la ɲina barisalago bingani kɔ o mun kɛra utikalo tɛmɛnen o bingani mun senfɛ mɔgɔ 200 ɲɔgɔn sifinw olu fagara k'a sɔrɔ u tun b'a la ka digɛn dɔw sen Burkina Faso sɔrasiw ye. Burkina Faso lakanako ministri Mahamadou Wassana ale ka dantigɛli kuncɛ k'a fɔ ko tolon banna o dantigɛli mun tun yɛrɛ bɛ ka bɔ Burkina Faso foroba jabaraniso la tɛnɛdon su fɛ. Je répète, la récréation est terminée.